Ayiwa aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan aw ni ɲankuma Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni an ka micro trottoir ye sɔgɔmada in na min bɛna kuma gouvernement kan kabi IBK wulila fo ka se bi ma gouvernement kura ma sigi donc an bɛna malidenw ɲininka u hakilina ye min ye o gouvernement sigibaliya la ani ladili kumakan min b'u bolo k'a ɲɛfɔ président kura minnu sigira sa pour que gouvernement bɛ se ka sigi joona. Donc aw k'an bɛn dɔɔni. An sɔgɔma ne fa. Ni sɔgɔma ne den. Mali kunnafoni.net mɔgɔ de don. I tɔgɔ ni jamu. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ne tɔgɔ ye Cheikh Fadel. Donc Cheikh Mohamed Fadel. Thiero. Ne ye Segu ka den. Ne ye Segu sɔmɔnɔ den. Awɔ. Sɔgɔmada in na an sera ma an bɛna ɲininka baasi t'a la. Aw yɛrɛ ye kabini IBK bɔra fanga na gouvernement tɛ yen nɔ donc aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye ni gouvernement sigibaliya in na. Bon i ye ɲininka nin question in na a diyara n ye kosɛbɛ parce que n'i ye maliden ye ni Mali kunnafoni ɲininkali kɛr'i la min bɛ hakilila la a ka kan i k'o fɔ. Awa Mali ko kɔni bɛ hakɛ min na tiɲɛ yɛrɛ la a y'an kamana gan fɔ ka taa dama tɛmɛ. Kamana gan in tɛ dɔwɛrɛ ye n'a fɔra ko IBK taara o ka gouvernement a ma kɛ gouvernement ɲuman ye. Awa n'a fɔra ko dɔw ko coup d'état ko kuma kana fɔ dɔw ko démission a mana k'a fɛn o fɛn ye an bɛ faso jɔ ko de la. Nana y'a faamuya depuis IBK yɛrɛ taara ni gouvernement sigira min kɔni sigira vraiment ne yɛrɛ kɔni bolo tiɲɛ don min bɛ se ka situation régler n'o ye bandaw ye mais jusqu'à présent an y'a mɛn k'a fɔ a kalelen don niveau dɔw de la n'o ye vice président ko ye. O ye min ye jamana ko de don. An kɔni b'a ɲini an sanfɛmɔgɔw fɛ y'a mɛn adamadenya yɛrɛ hakili de ye n'a fɔra Mali ko tɔ a ko yɛrɛ n'i ye ne yɛrɛ ɲininka a bɛ ne kana bɔ Mali ko la dɛ a bɛ ne kana kɛ bɛɛ yɛrɛ ye ko de ye jamana ko dun na ni bɛɛ ko ne ka hakɛ bɛɛ ko ne ka don gouvernement kɔnɔ a bɛ gɛlɛya dɛ. Mali dun ye fɛn ye Mali yɛrɛ den hali n'a ma taa école la a kan ka fɛn dɔn. Y'a mɛn mais n'a fɔra ko anw de to mɛn ɲɔgɔn sama na o gouvernement sigi ko la diɲɛ ɲɛ b'an anw na a ye maloya ko ba ye dɛ. I y'a faamuya sinon ni gouvernement in n'a sigira a ka sigi a sigi cogo la cɛ minnu bɛ se y'a mɛn danbe bɛ bɛɛ la o sonyɛni tɛ danbe ye y'a mɛn mɔgɔ dɔgɔya tɛ danbe ye an bɛ mɔgɔw de nɔfɛ minnu bɛ se ka jamana yɛrɛ baara o mɔgɔw bɛ yen hali sini u k'a tɔn u k'a sɛgɛsɛgɛ hali bi u k'o mɔgɔw ɲini ka sigi. Y'a mɛn sinon jamanadenw an bɛ yɔrɔ min na sisan an sɛgɛnna dɛ tɔ si tɛ adamadenw na i b'i bɔ bi yɛrɛ n'a fɔra ko embargo bɛ jamana kan k'a sababu kɛ Mali yɛrɛ gouvernement a ma se ka sigi bolo kelen kan hali bi o ye lebu ko de ye Mali yɛrɛ ma o k'a fɔ de ko anw tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ da k'a fɔ Mali yɛrɛ gouvernement hali bi a bɛ ka lenke langa de vraiment ça c'est o kɔni o ye ko cɛjuguba de ye. Mali yɛrɛ dirigeant baw n'a fɔra ko i kalanna kalan yɛrɛ ye kodɔn de ye o mais kalan min kana anw ka jamana in kalan min kana ko nɔɔni dɛ. I y'a faamuya kalan yɛrɛ de bɛ kana anw ka jamana in yɛrɛ kalanko in yɛrɛ de bɛ kana ci dɔgɔyalima tɛ de u ka hakɛ to kuma in na koyi mais ne b'a fɛ ka min fɔ u ka ko in u k'a ɲɛɲini jima jɔlen na parce que hali n'i bɔra bi yɛrɛ k'i bɛ taa nasɔngɔ ɲini n'a fɔra ko embargo bɛ jamana kan an bɛɛ ye denbayatigi de ye o pour que an ka nasɔngɔ sɔrɔ ka don an ka so kɔnɔ a ma nɔgɔ dɛ. O tɛ dɔwɛrɛ ye o n'u ye ɲɔgɔn faamuya y'a mɛn civil o sɔrɔdasi o a bɛɛ ye Mali den de ye y'a mɛn ni CEDEAO ko juru dɔ bɛ yen k'ale t'o bila anw fana k'a lajɛ min ka nɔgɔ maliyɛnw ma an ka t'o bolo fɛ pour que maliyɛnw ka lafiya y'a mɛn bɛɛ ka hakɛ de bɛ jamana ko la o y'a mɛn ni jamana in n'a ɲɛna a ka d'an bɛɛ ye mais n'a kɛra ko tɔɔrɔ de bɛ anw ka sanga ni waati sɔɔni an b'a fɔ ko nin man ɲi an bɛ na nin dɔ ye an bɛ tulo o fana na ko o tɛ jamana jɔla ye
o tɛ jamana jɔ kan ye dɛ adamadenya yɛrɛ hakili de ye an ka nin ɲɛɲini ji ɲɛmajɔ le na pour que jamana kɔnɔdenw lafiya bɛ se ka na an ka bɔ an ka balo sɔrɔ an ka denbaya balo i y'a faamuya hakilila min bɛ ne fɛ k'a fɔ a ye o ye nin ye. I ni ce ni baraji kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne fa. Hɛrɛ sira. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Madu Sisoko. Madu Sisoko. Ok, Mali kunnafoni point mɔgɔw don. Sɔgɔmada in an sera ma k'aw ɲininka question damani na. Kabi IBK bɔra fanga na, gouvernement tɛ yen nɔ. Donc aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye ni gouvernement sigiya baliya in na? Nin ko la Ala k'an bɛn sababa ma. An ka kuma fɔ silamɛw bɛ se ka min faamuya, adamaden Mali kɔ n'a ɲɛ bɛɛ bɛ se ka min faamuya. Nin tɛ juguman ye o. Kabi IBK bɔra fanga la ka na se bi ma. Fɛn min don fo k'a jate minɛ de. An ye fɛn bɔ yen k'o man ɲi. Bon n'an bɛ fɛn sigi gouvernement in sigi. A ka kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ ka bɛn a kan, an ka mɔgɔ ɲumanw tɔmɔ. Minnu tɛ wari dunna ye, minnu tɛ kalabanciw ye, u ka bɛɛ ka baara kelen lajɛ i kɔ. N'u ye bɛɛ ka baara kelen lajɛ i kɔ, jamana a bɛ se k'an bɛɛ nafa. An bɛɛ bɛ taa k'a to yen de. Aw bɛ Modibo Keyita ni fɛn minnu fɔ, olu ye dɔ de kɛ ka taa k'a to an bolo yan. An fana ka fɛn kɛ min fana bɛ se, an fana bɛ se ka taa k'a to an denw kɔ cogo min. An bɛ taa k'a to an denw bolo yan nɔ. Mais n'an y'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na, an ye nin kɛ ko nin man ɲi. Politique mɔgɔ minnu nalen filɛ, an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan, olu k'a gérer ko ɲuman, bɛɛ ka jɛ k'a gérer ɲɔgɔn fɛ, k'a ɲɛ o ka fisa. N'i ye mɔgɔ fila ye kɛlɛ la 20 nɔfɛ, 15 de ko bɛ kelen kɔnɔ. Ni sɔrɔsi ninnu, n'aw ko sɔrɔsi ninnu, n'olu y'an ka baara tɔ dafa, an ka jɛ hakilina min bɛ sɔrɔsiw la, an k'u fana soutenir, u fana min b'u fana fɛ, u k'o fɔ an fana k'u lamɛn. An bɛɛ ka jɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn siɲɛ kelen, o de ka ɲi. A kuma ɲɛna, o de ye ɲininkali ye. An sɔgɔma ne ba. Nse n sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu? Madame Kante Tata Sisoko. Madame Kante Kaja Sisoko. Ok, Mali kunnafoni point net mɔgɔw don. Sɔgɔmada in an sera ma min fɛ k'aw ɲininka question damani na. Kabini IBK wulila ka bɔ fanga na, gouvernement tɛ yen nɔ fo ka na se bi ma. Donc e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o gouvernement sigibaliya la? Bon, ne hakilina ye min ye fɔka bɛn dɔrɔn de don. Ni fɔka bɛn kɛra ko la, a ko bɛ ɲɛ o. N'a ma ɲɛ ka ban u jɛra k'a fɔ ko IBK ka taa, ko fɔka bɛn bɛ kɛ, ko mɔgɔ kura bɛ na. Ne bolo hali bi o fɔka bɛn kan ka kɛ o mɔgɔ kura ka nɔ. Mais n'i y'a bi o mɔgɔ kura tɛ ka sigi, c'est que u yɛrɛ dama de tɛ ka bɛn, puis fɔka bɛn de tɛ ka kɛ ko la. Fɛn in bɛɛ bɛ fɔka bɛn de bolo. N'aw jɛra ka dɔ la ta, aw bɛ jɛra ka dɔ la sigi min fana bɛ se ka mɔgɔw kunkolo la ta kɛ. A bɛ ten de. Ok, kuma ɲɛna. Mani sɔgɔma. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Usman Tamura. Usman Tamura. Ok. Mali kunnafoni point net kumaso mɔgɔw de don. Kabi IBK bɔra fanga na fo ka na se bi ma, gouvernement tɛ yen nɔ. Donc aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye gouvernement sigibaliya in na? Ani solution jumɛn bɛ se ka kɛ pour que gouvernement in ka sigi joona? IBK wililen ni sango ni cɛ, bon tiɲɛ yɛrɛ la ko in kan ka to sɔrɔsiw de bolo. N'a kun tora o bolo an ka lafiya de kun olu la fɔlɔ. Nka n'a kɔni n'u kɔni ye gouvernement sigi IBK ka fɛngɛ gouvernement kɔrɔ in kɔni kɔnɔna na, halisa an b'o bolola kelen na, an ma bɔ bolo laban. O ye ne ka fɔli ye ka d'a ma. Kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne kɔrɔkɛ. N ba ni sɔgɔma ne ba. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Abdulaye Sidibe. Abdulaye Sidibe filakɛ. Mali kunnafoni point net kumaso mɔgɔw don. Kabi IBK wulila fo ka na se bi ma, gouvernement tɛ yen nɔ. Donc e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye gouvernement sigibaliya in na? Ani bɛ se ka kumakan jumɛn fɔ pour que gouvernement bɛ se ka sigi joona? Bon ne hakilina ye mun ye gouvernement sigibaliya in na, il faudra que an ka bɛn kelen ma quoi. En tant que bɛn tɛ yen, an tɛ se ka baara kɛ quoi. Même si an ni bɛn yɛrɛ bɛ yen, fo an ka baara fɛnɛ kɛ. Gouvernement sigibaliya ye mun ye, an ye 1 mois kɛ waso transition ma sigi. N'a fɔra tuguni an bɛ ka na 3 mois wɛrɛ kɛ ou bien 2 mois juste transition gouvernement ma sigi.
o se ka kɛ o sanction man ka tɛ ka bɔ an ka minɛnw bɛ kɔfɛ a tɛ ka na bon ne kɔni bɛ kunnafoni min ci an ka faamaw ma u b'a lajɛ u ka ɲɔgɔn faamu surtout mɔgɔ minnu ye mouvement kɛ 5 juin na u k'u hakilina lajɛ parce que bɛɛ de patriote ye an bɛɛ de kelen yan mɔgɔ foyi de tɛ se ka na mun bɛ se k'an ka jamana dilan ye n'an yɛrɛ tɛ fo an ka kɛ mɔgɔ kilennen de bon o kunnafoni de bɛ ne bolo ka lase maliyɛn den bɛɛ ma comme ne yɛrɛ filɛ ne ye maliyɛn cogo min na et puis an denmisɛnninw fana sigilen don an tilala kalan na baara tɛ foyi tɛ projet foyi tɛ ka lancer an bɛ se ka mun yɛrɛ fɛn yɛrɛ bon e ma an sigilen an tɛ activité foyi la yan essence feere zɛrɛn feere tout foyi wɛrɛ tɛ ani an bɔra ka taa mouvement mun kɛ dugu kɔnɔna na n'an ye mun sɔrɔ an bɛ don n'o ye so kɔnɔ bon ne kɔni bɛ maliyɛnw deli halisa an ka bɛn an ka sabali de ka ɲi n tɛ foyi kɛ n'an m'a kɛ ka ɲɛ fɛnɛ a ye 2023 président min bɛ sigi an bɛ wuli ka mouvement kɛ ko ka bɔ yen bon an bɛ t'o la jamana tɛ jɔ bon o kunnafoni. Ok kuma ɲɛna fulakɛ merci. Ali sɔgɔma ne ba. Nse ani sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Madame Diallo Aïssata Sangare. Madame Diallo Aïssata Sangare. Filamuso sɔgɔmden n'an sera ma baasi tɛ. Aw yɛrɛ y'a ye kabi IBK bɔra fanga na fo ka na se bi ma gouvernement tɛ yen nɔ donc aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye gouvernement sigibaliya in na ani kumakan jumɛn b'aw bolo ka se k'a fɔ mɔgɔ ye fama kuma minnu sigilen don sisan pour que gouvernement ka sigi joona. Ne kɔni hakilina ye min ye an ye minnu mɛn ko bɛnbaliya bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ pour que gouvernement kan ka se ka sigi mais moi je pense qu'actuellement an bɛ yɔrɔ min na au Mali on n'a pas besoin de ça an ka bɛn ko la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que vraiment maliyɛnw an bɛ souffrance kɔnɔna na embargo bɛ mɔgɔw kan n'a fɔra depuis coronavirus bɛ ça n'allait pas économiquement ni embargo ko ni fɛnw fana nana fara kan vraiment surtout secteur privé mɔgɔw ça a bɛ an mɔgɔw tɔɔrɔ la kosɛbɛ donc que ce soit CNSP M5 an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka kɛ a ka kɛ Mali ko ye an ka mɔgɔ ɲɛnamaw ɲini an k'u sigi pour que on puisse avancer o kɔni o de ye ne ka welewelekan ye k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ kuraw ɲɛna u k'u teliya u ka ministre kuraw sigi maliyɛnw an bɛɛ ka baara kɛ politiki dɔrɔn tɛ se ka kɛ k'a fɔ ko baara wɛrɛ t'i la politiki kɔ minnu bɛ k'o kɛ u ka bɔ o kɔnɔ u ka taa baara wɛrɛ ɲini baara sɔrɔda tɛ politiki dɔrɔn ye donc politiki bɛ kɛ de pour que ka na n'i ka hakilina ye jamanako la mais je vois que mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ politiki de utiliser ka fɛn sɔrɔ u ka bɔ o kɔnɔ u ka taa baara kɛ vraiment Mali mago b'o de la sisan o de kɔni ye ne ka hakilina ye. Filamuso kuma ɲɛna merci. An sɔgɔma ne fa. An b'a ni sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu. Seydou Samake tailleur Bamakɔ kura. Seydou Samake. Ok Mali kunnafoni point net kumaso mɔgɔw don. An sera ma sɔgɔmana na an bɛna ɲininka dakuruɲɛ dama na. Kabi IBK bɔra fanga na fo ka na se bi ma gouvernement tɛ yen nɔ donc aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye gouvernement sigibaliya in na ani kumakan jumɛn b'aw bolo k'aw fɔ faama kura minnu sigira sa pour que gouvernement ka sigi joona. Bon gouvernement kura sigibaliya joona an b'o o ko kɛ minnu ye coup d'état kɛ IBK la ni kana fanga la parce que yani i ka coup d'état kɛ fɔlɔ i ka kan ka terrain de préparer fɔlɔ mais coup d'état kɛ ni sisan cɛ 2 mois gouvernement ma sigi bon hali ministre kura min sigilen filɛ sa mɔgɔw bɛ k'o critiquer parce que Mali la an bɛ yɔrɔ min na sa Mali la mɔgɔ si de man ɲi bilen ni mun sigira o man ɲi ni mun sigira o man ɲi jɔn de ka ɲi jɔn de man ɲi an yɛrɛ tɛ se k'o dɔn parce que gouvernement sigibaliya yɛrɛ fɔlɔ a joué don fɛn bɛɛ kan an ka fɛn bɛɛ jɔlen don tout don o don dɔ bɛ ka fara gɛlɛya kan don o don dɔ bɛ ka fara gɛlɛya kan vraiment u k'a lajɛ ka gouvernement sigi rapidement minnu b'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka jamana gérer ka ɲɛ u yɛrɛ ni ŋaniya ɲuman b'u la ka jamana gérer u ka gɛrɛ u n'olu ka jɛ u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu fana b'a dɔn k'u tɛ se fɛnɛ olu ka bɔ yen minnu bɛ se u ka na parce que coup d'état kɛ ni sisan cɛ foyi jumɛn changera rien foyi ma changer don o don kunun ka fisa ni bi ye o de kɔni bɛ ne fɛ k'a fɔ parce que an bɛɛ ka laɲini ye Mali ka taa ɲɛ ni Mali taara ɲɛ an bɛɛ bɛ hɛrɛ de sɔrɔ
n'a ma taa ɲɛ problème an de b'a camancɛ la donc an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka Mali kisi Ala ka Mali taa ɲɛ o de bɛ ne fɛ k'a fɔ. Samaki kuma ɲɛna merci. Ani sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Manju Kabasila. Manju Kabasila. Mali kunnafoni point net kumaso mɔgɔ don. Sɔgɔmada n'an sera ma baasi tɛ. An bɛna ɲininkali dama dama sɛmɛ o na. Kabi IBK bɔra fanga na fo kana se bi ma gouvernement tɛ yen nɔ. Donc e hakilina ye jumɛn ye nin gouvernement sigibaliya in na ani kumakan jumɛn b'i bolo ka se k'a fɔ fama kura minnu sigira sisan gouvernement ka se ka sigi joona? Ayiwa ne kɔni hakilina ye min ye kɔni Ala k'u bɛn a la dɔrɔn ka fama sigi dɔrɔn ka gouvernement sigi an ka se k'an dahirimɛw sɔrɔ sinon mɔgɔw degunnen don jamana in bɛɛ de degunnen don u yɛrɛ de ka jamana in na bɛɛ de degunnen don hɛrɛ tɛ fan si fɛ u k'a kɛ Ala ni kira kama u ka gouvernement sigi mɔgɔw ka lafiya gouvernement ka sigi baara ka taa a baara ni baara bi kɛ an man kan dahirimɛw sɔrɔ u kana kɔnɔ ko y'olu dɔrɔn ye dɛ ko t'olu dɔrɔn ye dɛ ko bɛ anw de bolo dugu kɔnɔ se t'an ye fɛn t'an kun an ka denbayaw balo t'an bolo u k'a kɛ Ala kama u ka gouvernement sigi u ka bɛɛ ko la ayiwa o ye ne ka kuma ye k'a fɔ. Kuma ɲɛna Sila merci. An sɔgɔma ne fa. Ouais, ne ba basi foyi tɛ yen. Ayi. Awɔ. Kabi IBK bɔra fanga na fo kana se bi ma gouvernement tɛ yen nɔ donc e hakilina ye jumɛn ye gouvernement sigibaliya in na ani kumakan jumɛn b'i bolo k'a fɔ fama kura minnu sigira sa pour que gouvernement bɛ se ka sigi joona? Bon ne kɔni bɛ min ɲini Ala fɛ an ka laɲini min u ka gouvernement kura sigi i y'a faamu u ka lajɛ mɔgɔ min ye mɔgɔ ɲɛnama ye k'o sigi an b'olu kɔ an ka dɛmɛ b'u ye an ka dugawu b'u ye i y'a faamu ne min ye cɛgana ye i y'a faamu ne bɛ jɔrɔ n ka ko min fana la n t'a fɔ dɛ bɛɛ bɛ jɔrɔ ta la ne yɛrɛ bɛ jɔrɔ n ka muso ko la muso tɛ n bolo i y'a faamu lala ne fana ka muso ko bɛ nɔgɔya ɲinɛ san in Ala k'a bɛɛ nɔgɔya kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne kɔrɔkɛ. Yɛrɛ sira somɔgɔw don. Tɔɔrɔ se yen nɔ i tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Mahamani Gano. Mahamani Dano. Sɔgɔmada n'an sera ma Mali kunnafoni point net kumaso mɔgɔ de don ka ɲininkali dama dama k'i la. E yɛrɛ y'a ye kabi IBK bɔra fanga na fo kana se bi ma gouvernement tɛ yen nɔ donc e hakilina ye jumɛn ye gouvernement sigibaliya in na ani kumakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ fama kura minnu sigira sa pour que gouvernement bɛ se ka sigi joona? Bon ne hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye Mali gouvernement sigibaliya o ye anw maliyɛnw yɛrɛ de nɔ ye ka d'a kan ɲɔgɔn sama min bɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ n'u m'o dabila Mali gouvernement tɛ se ka sigi cogoya si la n'i y'a mɛn ko basa donna kogo fɛ a pɛrɛnna de bon Mali gouvernement fana u tɛ se ka baara kɛ ni fasodenw fana tɛ fo fasodenw fana de ka sɔn u ta ma an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o kɛra gouvernement bɛ se ka sigi n'i y'a ye jamana wɛrɛ mɔgɔw b'a fɔ ko a y'a kɛ tan parce que aw de bɛnnen tɛ kelen ma n'aw kun bɛnnen don kan kelen ma u tɛ se k'a fɔ cogoya si la k'u bɛna aw ka loi imposer aw kan aw ka jamana kɔnɔ yan donc o de ye ne hakilina ye bon ne b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka nin fanga kura in an ka soutenir o de ye ne ka laɲini ye. Kuma ɲɛna merci. An sɔgɔma ne fa. Nba an sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Ngor Papa Ndiaye. Ngor Papa Ndiaye. Mali kunnafoni point net mɔgɔ de don sɔgɔmada n'an sera ma juguman tɛ kabi IBK bɔra fanga na fo kana se sisan ma gouvernement tɛ yen nɔ donc e hakilina ye jumɛn ye gouvernement sigibaliya in na ani kumakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ fama kura minnu sigira sa pour que gouvernement bɛ se ka sigi joona? Bon ne bolo n'i y'a ye gouvernement tɛ ka sigi nin tanba in bɛɛ bɛ ka taa c'est parce que minnu ye coup d'état kɛ u m'u ɲɛsin u ka partenaire logique ma quoi ka partenaire légitime ma comme olu yɛrɛ ko coup d'état dugusajɛ ko u nana dɔw de ka mouvement parachevé aw nana mɔgɔ minnu ka mouvement parachevé yani aw kana olu ye malien olu bɛ yan nɔ président 5
bɔra CEDEAO la ka n'olu voir Mali fangako la donc n'aw tilala ka na aw ye fanga sɔrɔ logiquement normalement aw n'olu de tun kan ka ɲɔgɔn ye ka bɛn fanga ko la a bɛ kɛ cogo min et surtout yanni coup d'état yɛrɛ ka kɛ olu tun ye transition ko kuma fɔ et u tun y'a fɔ fana ka d'a kan ko hali ni transition ɲɛma ma b'olu la mais ko maliyɛn bɛɛ ka sigi ka kuma ni maliyɛn bɛɛ bɛnna min kan o ka kɛ ɲɛma ye donc a kun fɔra n'o kun kɛra an tɛ se nin na o mais aw nana a ye fanga ta fɔlɔ aw kɛlen ka fanga ta fanga jara aw yɛrɛ kunfɛ donc a bɛ mɔgɔ wɛrɛw ka kuma lamɛn minnu yɛrɛ da kun man ka don maliko la nkɔ tugun donc olu b'a fɔ de mais n'a ka partenaire légitime an n'olu kana jɛ pour que olu bɛ se ka place sɔrɔ donc ne bolo o de nana ni munumunu taga segin bɛɛ sinon taga segin kun tɛ o an bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ an y'a ye minnu kun b'u ka salon kɔnɔ n'u ko ko fanga kana bɔ yen an y'a ye minnu bɔra ka kɛlɛ kɛ ka taa kaso la ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ko fanga ka bɔ yen ni fanga bɔra yen donc logiquement olu de tun bɛ wele ka na n'olu bɛ bɛn maliyɛn bɛɛ bɛ na an bɛ bɛn ko la n'an bɛnna min na fanga bɛ taa bon sisan n'o ma kɛ maintenant quelle est la solution parce que hali n'i ye politikimɔgɔ sigi hali ni sɔrɔdasi sigira politikimɔgɔw de bɛ u soutenir il te faut une base légitime politique pour que tu puisses diriger bon n'o ma sɔrɔ i bolo mɔgɔw b'a fɔ ko Poutine y'a kɛ tan Poutine y'a bɔ tan n'i taara IRSS Poutine ye président ye kɛ mais n ko politikimɔgɔw de bɛ k'a ka hakilinaw lawaleya donc sɔrɔdasi mana kɛ sɔrɔdasi ye cogo cogo sɔrɔdasi ka ɲi lakana de la politikimɔgɔ ka ɲi politiki de kɔnɔ balɔntana ka ɲi balɔntan de la médecin ka ɲi furakɛli de la mais n'i taara dɔgɔtɔrɔ ta ka taa fɛn wɛrɛ fɔ ye o tɛ min dɔn ko ka taa so jɔ a bɛ se k'a jɔ ka ɲa bon n'i taara mansɔn fana ta ko ka mɔgɔ kɔnɔ fara o bɛ se k'o baara kɛ ka ɲa bon n'i taara politikimɔgɔ ta ko kana sécurité assurée o ka taa marifa ta ka taa jamana dɔ o ka taa kɛlɛ kɛ o bɛ se k'o kɛ yan voilà donc diɲɛ yɛrɛ bɛɛ n'i ka baara de don min bɛ min dɔn o bɛ bilo la tu as vu donc ne bolo o de bɛ ka na ni problème bɛɛ ye sisan u bɛ min kɛ dɔrɔn mɔgɔw ka yafa ɲɔgɔn ma u ka M5 mɔgɔw wele fɔ ka bɛn ka kɛ kow la maliyɛn tɔw dɔw fana bɛ yen olu ka ɲi u ka wele gouvernement in ka sigi et puis an ka démarrer a banna o de ye ne hakilina ye. Merci kuma ɲana. An sɔgɔma ne fa. Bah bonjour, ça va? Ça va. I tɔgɔ ni jamu? Kalifa Jara. Kalifa Jara. Jarakɛ. Sɔgɔbɛdɛna sera ma juguman tɛ. Kabini i bɛ ka bɔra fanga na fo kana se bi ma gouvernement tɛ yen nɔ. Donc e hakilina ye jumɛn ye gouvernement sigibaliya in na? Ani kumakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ ɲɛmɔgɔ minnu sigilen don sa pour que u bɛ se ka gouvernement sigi joona? Ne ka hakilina ye min ye gouvernement sigibaliya in na maliyɛnw tɛ ɲɔgɔn fɛ bɛnbaliya o de bɛ yen bɛnbaliya in kɔfɛ min fana bɛ yen wariko de ye ale bi Mali bɛ natako kɛlɛ la wariko problème bɛ yen bɛnbaliya bɛ yen gouvernement sigi place ko kɛlɛ de bɛ yen n'o tɛ maliyɛn bɛɛ de kelen a ko ni Buwatara ko solution tɛ yen mɔgɔw ko tɛ tiɲɛ ye Buwatara n'a fɔra o bɛlɛni turu na dan tugun ale bi solution tɛ ka sɔrɔ ko la donc maliyɛn bɛɛ ka bɛn u k'u bolo di ɲɔgɔn ma maliko de don u ka wariko in bɔ a la ani place ko an minnu bɛ dugu kɔnɔ yan n'a ɲagamina anw bɛɛ bɛ marifa ta an dalama sigilen bɛ yan dɛ ne ye Jara de ye n'a ɲagamina ne yɛrɛ bɛ marifa ta yan bɛ kɛ kizangani de maskurti maslon u ka gouvernement sigi rapidement min ka baara ye min ye u ka d'o ma sɔrɔsiw ka jamana laganda ka kɔrɔfɛna laganda ka baara di minnu fana b'u ka politiki ɲɛdɔn k'u ka baara kɛ embargo ka bɔ mɔgɔw kan embargo mana juguya suɲɛli bɛ caya sungurubaya bɛ caya galontigɛ bɛ caya
bingali bɛ caya embargo de bɛ na nin bɛɛ ye mɔgɔ kelen ka sɔrɔ mana datugu mɔgɔ 100 don mɔgɔw ka nasɔngɔ sɔrɔ cogo bɛɛ de b'a dɔn bi i bɛ bɔ bi k'a ɲini bi k'a minɛ bi k'a bila i kun bi wa a tɛ kɛ tiɲɛ kan c'est hali b'i ka téléphone faga i b'o faga cogo cogo u t'i sɔrɔ f'i ka so k'a ma ɲɛnabɔ wa donc u ka wariko kɛlɛ dabila jamana in kɔnɔ embargo ka wuli u ka ɲɛngoya dabila min bɛ se min na o ko kɛ a kɛ to b'o la salawu mamadu kuma ɲɛna Jarakɛ an sɔgɔma ne fa nba hɛrɛ sira senɔ i tɔgɔ ni jamu Mamadu Konare Mamadu Konare ok Mali kunnafoni point net kumaso mɔgɔw don sɔgɔmada n'an sera ma an fɛ k'aw ɲininka dakuruɲɛ dama dama kabi IBK bɔra fanga na fo kana se bi ma gouvernement tɛ yen nɔ donc aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye ni gouvernement sigibaliya in na ani kumakan jumɛn b'i bolo k'a fɔ fama kura minnu sigira pour que gouvernement bɛ se ka sigi joona. d'accord an sera hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la yarabi bon ne n bɛ n ka foli fɔ n lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye ani lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ye donc nin ko bɛ cogoya min na c'est comme n'a sɔrɔ IBK yɛrɛ ma taa yɛrɛ an b'o de période kɔnɔ o M5 mɔgɔw wulila u ye mouvement kɛ pour le départ de IBK i y'a faamu ala y'an dɛmɛ IBK taara bon maintenant pour nous il peut y avoir un changement dans l'immédiat sɔrɔsiw fana y'a ko tɔ achevé a ye ɲɔgɔn dɛmɛ baara la donc jusqu'à présent olu kan ka M5 ni FR mɔgɔw kan ka bolo di ɲɔgɔn ma jusqu'à présent ka baara tɔ kɛ u ka bonya di M5 mɔgɔw ma pour que tout comme ils puissent travailler ensemble mais n'a fɔra sozoro wulila sozoro b'a nɔ na yarɔ o kɔni an ma avancé fɔlɔ donc jusqu'à présent an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye pour que ko bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na an ka ɲɔgɔn faamu à l'amiable pour que an bɛɛ ka baara bɛ se ka continuer i y'a faamu certains militaires dɔw ka surasi kɔni ye surasi de surasi ka ɲi front de la minnu kana fana ni duguba kɔnɔ ka fana ka kan n'u kan ka kɛ ministre olu fana ka ko o place occuper pour que le travail continue embargo ka ta ka bɔ Mali kan an ka baara ka continuer teliya la sinon les Maliens souffrent de nos jours ça va pas du tout merci beaucoup ma ɲɛna i ko nari an sɔgɔma ne fa nba ni sɔgɔma hɛrɛ sira tɔɔrɔ se i tɔgɔ ni jamu Modibo Jara Modibo Jara Mali kunnafoni point net kumaso mɔgɔ de don kabi IBK wulila fo kana se bi ma gouvernement tɛ yen nɔ donc e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye gouvernement sigibaliya la ani kumakan jumɛn b'i bolo k'a fɔ fama kura minnu sigira sa pour que gouvernement bɛ se ka sigi joona. bon ne kɔni ne bɛ ala deli ala ka maliyɛnw yɛrɛ sɔn hakili la quoi parce que fili caman b'an fɛ mais Mali yɛrɛ problème ye maliyɛnw politigiw de ye jamana in ci et les intellectuels maliens surtout parce que olu sigira on n'avance pas bon. Le gouvernement croit que moi je fais confiance au président de la République qui est Bandaou. Mais qui doit jouer la maman n'aura Malien manori. Nami doit jouer la Mali betien on connaît on s'y croira mais moi je cherche ou je souhaite à ce que Mali croit quoi. Sinon il y a même moi chamana ou ben y a bou redron. C'est quoi kokoro ben quoi ou y a bou redron la sinon t'es Mali fait. U b'u yɛrɛ dɔrɔn de fɛ ne ma dɔn dɔw yɛrɛ bɛ circulation na u bɛ ka baga dɔw ma k'olu minɛ mais olu bɛɛ kan ka don kaso in na parce qu'ils sont tous faux mais ala ka hɛrɛ di Mali ma ala ka malidenw minnu minɛlen ala ka n'u sɔrɔ Mali kɛra Mali kura ye quoi an ka hɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ quoi voilà ne ka jate y'o de ye quoi voilà. Merci kuma ɲana. An sɔgɔma ne kɔrɔkɛ. Adam waalaikum salam cɛ. I tɔgɔ ni jamu. I tɔgɔ Musa Sangare. Musa Sangare filakɛ. Ok sɔgɔmada n'an sera ma Mali kunnafoni point net kumaso mɔgɔw don. Kabi IBK wulila ka bɔ fanga na fo kana se sisan ma aw yɛrɛ ɲɛ b'a la gouvernement tɛ yen nɔ donc e hakilina ye jumɛn ye gouvernement sigibaliya in na ani kumakan jumɛn bɛ bolo k'a ɲɛfɔ fama kura minnu sigira sa pour que gouvernement bɛ se ka sigi joona. Ne ba tiɲɛ na ɲininkali diyara n ye parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan tiɲɛ na degun dɔɔni b'an kan kuma tɛ an mun y'an bololabaarakɛlaw ye n'a fɔra ko commerçant ka minɛn tɛ ka don
iya kala ne be fini ngere kala fini ma ka se ka dunga na de ma fam ma an ma dilu fe ka solution nge jona pour que gouvernement ga sigi tiens la mo comme sigi a jaran yere sigi baga nu tiens wa jaran yere de mais am la ini ku fe gouvernement sigi to télé ala ga sigi télé ala sine tiens na maintenant ça va pas de awo ambre la ini ku fe ku jija yere de ko de mengal sa sine moyen nyana mate sa ala ka nyaw bolo ala ka jamana ba sigi ala ka amna ko no ya ara ko me fe ka fo OK merci kumanyana an sɔgɔma ne ça va ça va i tɔgɔ ni jamu karamɔgɔ Fofana OK sɔgɔmɛdan seri ma juguman tɛ kabi i bɛ ka bɔra fanga na fo kana se sisan ma gouvernement tɛ yen nɔ donc e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye gouvernement sigibaliya in na ani kumakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ fama kura minnu sigira sa pour que gouvernement bɛ se ka sigi joona bon i ka nin kuma nin a ɲana bon ne kɔni hakilina min bɛ ne la fɛn ɲagaminen de don bon ni fɛn ɲagaminen don a tɛ se ka girin donc i n'a fɔ ka mɔgɔw sigi quoi parce que ni i bɛ ka jɛna de i bɛ ka maɲi donc ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ na a bɛ ɲɛɲini de parce que an danbew an y'o de bila donc ni dilannen don a bɛ ɲɛɲini de mɔgɔ min bɛ yen n'a racine ka ɲi an b'o de bolo sisan dɛ fo mɔgɔninfin de racine de ka ɲa donc ni mɔgɔ ɲuman ɲini de bɛ k'a ko mɛn n tɛ mɛli kunba dɔgɔrɛw t'a la quoi ne kɔni hakilina ye min ye o ye n tɛ a bɛ kɛ o maliko mana kɛ ɲɛ o ɲɛ ma a bɛ kɛ ɲɛ dɔ de ma a bɛ kɔni bɛ kɛ cogo dɔ de la o i y'a faamuya mais fɛn ɲuman laɲini a bɛ sumaya de mais ni giringirinna dɔrɔn a tɛ ɲɛ fana olu minnu b'a ɲɛfɛ ɲɛ cogo min b'a la olu de b'o ɲɛ dɔ ye n kɔni b'a dɔn a bɛ kɛ i y'a faamuya o ye ne hakilina ye an kɔni jamana nin ale bi ala k'an k'an yɛrɛ ye ala k'an segin an danbe ma mali tiɲɛlen don maliyɛn dignité t'an na bilen an talen bɛ arabuya ni nazaraya de ta an ye nɔgɔyari de ye farafin tɛ dɔ kɛ dɔ kɛra n'o tɛ i tɛ farafin ye i tɛ n'i y'o de ye i tɛ kɛ nazara ye ko nationalité mun farafin tɛ kɛ nazara ye n'i ye nationalité ta u b'a ko neutraliser voilà tan donc i neutraliser i yɛrɛ faga de ka bɔ fɛn dɔ la i taara kɛ fɛn dɔ ye farafin tɛ kɛ dɔ kɛra farafin kɔ i y'a faamuya mɔgɔ tɛ kɛ fɛn n'i ma k'i yɛrɛ fɛ a bɛ ɲa n terimuso a bɛ ɲa dɔɔni dɔɔni a bɛ ɲa awɔ an bɛ mali la an ye maliyɛn de an tɛ taa yɔrɔ si a mana kɛ min ye an bɛɛ bɛ yan an kɔni an b'a jamana ɲɛli de kɔ k'an bɔ jɔnya juru la an b'o de nɔfɛ voilà merci i ni ce kuma ɲɛna Fofana merci allo an sɔgɔma man sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu ne Adama Jabate OK kabi i bɛ ka wula ka bɔ fanga na fo kana se bi ma gouvernement tɛ yen nɔ donc e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye gouvernement sigibaliya la bon depuis IBK Mata fɔlɔ il y avait pas de gouvernement donc il y avait un grand problème donc au problème de bɛ ka résoudre dɔɔni n'an ka ma giriba sa ka kɛ cogo dɔ la tuguni an bɛ taa bin kɔrɔlen fana kɔnɔ tuguni voilà o ne ka hakilina donc a bɛ kɛ na dɔɔni de parce que jamana in cira ça fait très longtemps minnu ye jamana in ci c'est des acteurs politiques de ye jamana in buruja ka se nin degré ma c'est pour cela que olu mɔgɔ kelenw de bɛ yen tuguni donc il fallait qu'il faut faire beaucoup attention pour ne pas que an bɛna comment ça s'appelle là transition min sigi nin olu mɔgɔw dɔw kana se ka y'o kɔnɔ mɔgɔ an ka mɔgɔ jɛlen dɔw kɔnɔ mun bɛ se ka transition ɲuman dilan ka d'a ma ne kɔni ka hakilina don c'est pour cela que olu bɛ ka mɛn ni gouvernement in tɛ ka sigi transition mɔgɔ minnu sigira sisan président ni fɛngɛ na vice président la donc hakilina kumakan jumɛn b'e bolo ani premier ministre kumakan jumɛn b'e bolo k'a f'u ɲɛna pour que gouvernement bɛ se ka sigi joona non kumakan min bɛ ne bolo ka f'u ye dɔrɔn ils ont qu'à u ka ko la ka ɲɛ très bien c'est-à-dire que u k'a lajɛ ji man jɔ la bamanankan yɛrɛ la u kana giriba sa k'a fɔ k'u bɛ gouvernement sigi cogo dɔ la a kana taa kɛ mɔgɔ kana taa souffler u la tuguni parce que jumɛn président sigira pratiquement malien bɛɛ content na vice président sigira il y a pas eu de évolution mais
premier ministre sigilen il y a eu beaucoup de critiques, beaucoup même. Donc là on peut se k'a yira fɔlɔ ko gɛlɛya dɔ donna gouvernement kɔnɔna la fɔlɔ pour le moment. Donc an bɛ k'o de makɔnɔ sisan n'a bɛna ko bɛna laban cogo min na an bɛ sigilen bɛ k'o de makɔnɔ. Donc an tɛ se k'an sigi k'a fɔ tuguni ko o kɛra ten cogo la u ka taa mɔgɔ wɛrɛ fana don gouvernement na tuguni minnu tɛ diya maliyɛnw ye. O yɔrɔ kama vraiment u n'a qu'à faire attention minnu bɛna gouvernement sigi u k'u faire attention beaucoup. Voilà o ne ka hakilina ye o la. Ok, kuma ɲɛna, merci. I tɔgɔ ni jamu? Sisoko Ibrahima. Sisoko Ibrahima. Ok, kabi i bɛ ka wula ka bɔ fanga la fo kana se bi ma gouvernement tɛ yen nɔ. Donc e hakilina ye jumɛn ye o gouvernement sigibaliya la? Bon, ne hakilina ye fɛn min ye ko in taabolo le ma mɔgɔw diya kosɛbɛ quoi. Puisque a ma kɛ bonya kɔnɔna na, a ma kɛ karama kɔnɔna na. I y'a faamu? Puisque vraiment an bɛ yɔrɔ min na bi faut que bɛɛ ka Mali bila sanfɛ quoi. N'i ma Mali bila sanfɛ fo intérêt la ko an bɛ mɛn nin cogoya la tan quoi. O vraiment président sigira, premier ministre sigira, mais a ma sigi, premier ministre ma sigi sariya kɔnɔna na. Sariya min don u ni M5 ma bɛn fɛn kelen kan. Bien vrai que M5 ma dabɔ fanga la ko kama, mais ni ko taara sira wɛrɛ min fɛ f'i ka M5 na b'a kalama de pour que baara ka nɔgɔya. O le y'a to gouvernement ma sigi puisque bɛɛ bɛ filan n'a ko la. Ne ka hakilinata kɔni ye min ye o y'o ye. Kumakan jumɛn b'e bolo sisan président minnu sigira sisan k'a f'u ɲɛna pour que gouvernement bɛ se ka sigi joona? Bon, hakilina min bɛ ne fɛ o la u ka segin, an ka segin kɔfɛ dɔɔni. I y'a faamu? U ka na u ni M5 mɔgɔw ka bɛn ko la vraiment u ka niyɔrɔ dɔ d'u ma pour que niyɔrɔ ko tɛ sa mais u ka fɛn dɔ d'u ma pour que baara ka taga ɲɛfɛ quoi. I y'a faamu? Ne ka hakilina kɔni y'o ye. N'u y'o kɛ bon salam lafiya, n'u m'o kɛ fana bon n'a ka nɔgɔ u ma cogo min comme olu de bɛ fanga la an b'an sigi k'o fana lajɛ min bɛ ne fɛ o y'o ye. Kuma ɲɛna, merci. Ayiwa aw bɛɛ bɔra ka dugukɔnɔmɔgɔw ka kuma mɛn sisan bɛɛ bɔra k'i hakilinata fɔ nin gouvernement sigi ko in na. Donc an b'o de fɔ ɲɛna toujours an bɛ yan nɔ ka kunnafoni ɲini k'a di aw de ma. An tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ, an b'aw fɔ ɲɛna aw ka to ka j'aime kɛ an ka vidéo ka to ka commentaire k'a kan. Donc aw bayi aw k'an bɛ dɔ wɛrɛ la.